ka malien be wali nyumando kama sara mani fuka bargada anga president ba ala ka kene to encore premier ministre ka farmanda ala ka kene adam colonel Malki Jamba fo ame mali sara su be fo kunya me nyoko kongo duru na te to fla be duma sara su be mina ambu fo kusebe mama be ga kuna funi di jamana kono wala saka malien bo filila kuna funi nyuma ambu be fo o mun yere be kuna funi jugudila ku ka dabla parce jamana shite joni o tabulu nuni awre be kan bara munke ambe awfu sabla abe chesiri muna vraiment foli anu foli ka kan kusebe odra amire fo ajarani kadaka odra kacha chama mbe alna yuguli kuka konfunda ma ibaso nga ekilebe kibla konfunda ka bloka chaque fois ni femme jamana kono pour ça ka mali on konfuni ambi fo ni kajo anu chesila ala ka funa dima odra ba si fomba covid ko ere commission de la santé yo nyima bae kwa mi covid ko e ma chama mbe ka ifela fo akola ayani watu ka fo ko malo nena dole ko kutra warsa ko kabo kuma ko ni a chambe ambe fe kan yifulke mari ndewni yala covid ko munu ni a wari du daba fe amanga du dami fe ibse kam fo mari ya amelo fam papa mbe ifo covid ko kuma ayaye abe critique la mo ka boloka bon atara tum na critique la mo ka boloka akakan ka tay fene wala saka ko nunu fene nyedo mais ambe fe mali nga famia covid ko ni ay akiri sera atira critique la mogoma ka kon critique la mogonye vérificateur général de taraka vérifier luke ka fengu jati mine mais me fe be ka famia ka fo yo mogodo ye covid wardu na structure do fe ka so docteur baraw kala were fenete mais mi e docteur tay fanganda do la ko nyefo parce que ni hôpital nyamo bay utara u yere soro ni keneka ame fa malien wa mo wonu ka haketo la forme ko présomption d'innocence tant que kirima ira ki inodo ni kona ka foko karsa nodo be fli mais covid war nana docteur sirafe abina sira mi fa ko fore mako urgence sanitaire o urgence sanitaire fene ale fene be tali ke ni mali sariya kise do di abo fomi mako la loi hospitalière o loi hospitalière fene komu ko ni maoma ni nana docteur sola ni bina bana ibina ninto bana muna akaka jamana yere ka ajo ka edeme wala sa ininga se ka bo ola ka soro ima warbo o silatike kona la mefe mo ka famia ni maître ta bo fo ko maître ka nga érigi covid nunu be na urgence de kono ina fo meningite be na urgence kono ni meningite na urgence kono abe nyini docteur nyamo fe minawo minen bi bolo iko ke kani bana kumbe wala sa kana dankari ke arama de unina bo covid war nunu afena bi na ori kono nana ni o jatimine vérificateur tara ka vérifier like mais vérificateur te docteur de ayo to mais ni war dira covid sirafe ko bon mogodo ni nakili bana bala imka soro fura do be afara ko bouteille kelen ni di bana bagato kelen bana bagato kelen mais bana bagato ro ka bana be se ka juguya ebe bouteille sabako la on vérificateur nana abo bouteille kelen ne kunga ke ale bo jati flana mu mekala ale bo ke manka gagner di o fili de o ibi se ka gan fene ko gan kelen mo kelen mais bi ta soro kito bara la gana gan be se ka ci etege kono ni gan cira jago e be gan wara ta ka do pour que ka ire protéger ka bana wagato fene protéger bo ibi ta soro fura do be ulu kan ka di nolu ma di o dioro la o fene be ke problème ne akla ni kirin yere akan ga to mali docteur anga nogo bo akola pew parce que papin arama de ni warti se ka kanye nyoma ayi muna loi hospitalière intara la loi 2002 atara de ko arama de ni ka bo ni wari ma do be na 600 iba soro ay accident ki ani mina to ala ale ni jamana $1,000,000
o dɔw la n'o kɛra ka kɛ jamana président ye ou bien a bɛna wari min ladon jamana kun o tɛ caya ni miliyɔn 3 ye donc hadamaden ni o ka fusa ni wari ye o de nana ni la loi hospitalière pour que ka jamana denw ni sauver bon n'an tora nin na tuma min na covid bɛ daminɛ a daminɛ yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔ dɔw tun tɛ sɔn k'u bolo maga hali banabagatɔ la parce qu'ils m'ont protégé o fɛnw nana o kɔnɔna na bon ni nin ko ma ɲɛdɔn don dɔ la ala k'an kisi bana dɔ bɛ na u tɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ furakɛli kɛ dɛ ɔ bon dɔgɔtɔrɔ dun fɛnɛ n'a y'a ban jamana ka moyen min b'a bolo k'a t'o don banabagatɔ la e bɛ se k'a fɔ bi k'a ye wari dun mais o banabagatɔ min ni sauvera dun ɔ n'a y'a sɔrɔ turu bɛ e yɛrɛ la a ka ban ko jamana ka wari n t'a don karisa la i ka sa o bɛ bɛn jɔnni ma donc o de la fo dɔgɔtɔrɔ ka ko in ka ɲɛfɔ ne m'a fɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ wari dun dɛ n b'a fɔ fɛnɛ ni wari dun i nɔ ka minɛ mais f'a ka dɔn a ko ninnu bɛ kɛ circonstance jumɛn na parce que ko dɔ bɛ se ka kɛ na n'an m'an kɔlɔsi n'e nana fɔ dɔgɔtɔrɔ in na ko moyen de b'i bolo k'i ban ka banabagatɔ furakɛ a bɛ se k'a f'i ɲɛna ko ordre fɛnɛ ma di an ka nin moyen utiliser ɔ e ka ordre bɛ sɔrɔ wagati jumɛn o b'a sɔrɔ banabagatɔ de nin bɛ yen par exemple tuma dɔ la u b'a fɔ machine dɔ bɛ k'i bolo n'o minɛn tiɲɛna k'i ka procédure de marché ta e dalen bɛ opération kɔrɔ lampe salitigi o tigɛra ɔ ko lampe sanni ko f'i ka processus dɔ makɔnɔ o la n'a kɛra i yɛrɛ ye dun donc o kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔ kan n'a bɛ f'o ma ko contrat plan ka hadamaden ni ani procédure de marché financier kɛ kelen o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn o kɔlɔlɔw b'an kan maintenant ni nin dun kɛra n'an m'a ko jateminɛ don dɔ la bɛna kɛ mɔgɔ dɔgɔtɔrɔw bɛna fɔ k'a t'u bolo ko fɔ ministre ka ordre di o dun b'a sɔrɔ fond dɔ yɛrɛ tɛ ministre bolo kuma dɔ la baara bɛ guwan fura tɛ ye dɔgɔtɔrɔso la u ka dépôt répartisseur de cercle i bɛ obligé ka taa fura de ta la ka kɛ mɔgɔ la n bɛna exemple dɔ d'i ma en 2007 tuma min na ne bɛ garde la dɔgɔtɔrɔso la dɔw ye fari de dun mais pɔsɔni tun bɛ a sɔ la mais i b'a dɔn k'a du kɔnɔ mɔgɔ 18 de nana a bɛɛ kinkara ne nana ne sɔrɔ yen fari kelen kelen a bɛɛ kinkara ne nana ne sɔrɔ yen avec l'équipe de garde an y'a bɛɛ gérer ka taa furaw minɛ pharmacie la an ma mɔgɔ ti ɲininka u ni ka sauver dutigi nalen a ko wari ko kuma tɛ yan fɔlɔ ala y'an sutura a don mɔgɔ kelen ma sa mais ne kun ko sisan ko n bɛ médecin caman ma kɔnɔ k'a ka ordre di an ka fura ko la dun mais a don an ma mɔgɔ ci lajɛ an kɛra k'a to yen kɔfɛ de cɛ kɛra ka taga baw ni saga mun b'a bolo dɔgɔkun kelen tile 15 kalo kelen u sɔrɔla ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye kalo kelen kɔfɛ wari bɛɛ sɔrɔla ka na o ye kelen filanan i bɛ taa sɔrɔ sa accident ba dɔ bɛ kɛ o b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la fura minnu bɛ aw tɛ k'aw ban ka fura k'u la mais i b'a sɔrɔ accident yɛrɛ kɛra minnu na a dɔw yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ ye n'o fura donnaw la n'aw nana ɲininkali kɛ k'o furaw fana taara min donc o de la n bɛ fɛ maliyɛnw ka mun faamuya minnu welela covid ko la u bɛ ɲininka de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ni min fɔra tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ ni preuve nana mun b'a jira k'a fɔ ko nin tacogo de y'a kɛ nin wari in donna la a dɔw bɛ kɛ i tɛ wari kelen dɔn i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ wari dɔ b'a la n bɛ ka nin kuma fɔ kun jumɛn na a kana na kɛ dɔw kɔnɔ k'u welela ko dɔw bilala a ko mali yɛrɛ la u bɛ mɔgɔw wele ko u ye wari dun u bɛ tila k'u bila k'u politiki bila nin kuma in kun ye i bɛ min dɔn i b'o de dɔn nin ye ne ka domaine de ye n bɛ nin dɔn n ye nin pratiquer n kɛra dɔgɔtɔrɔ arrondissement revitalisé de Kumaira moi j'avais 36 villages 36 villages moi j'étais le responsable de 36 villages 3 traversées n kun bɛ ba 3 de traversées d'été la kunun na méningite kɛra k'an to yan choléra kɛra k'an to yen an y'a gérer cogo min na an b'a gérer ten maintenant n'u nana a b'a jira nin donna nin donna nin donna nin na mais ne bɛ se ka fura to n bolo cogo di maliyɛn dɔ ka sa ne ɲɛna n bɛ se ka wari to n bolo ko dɔ ka sa k'e t'o wari don minɛn na k'o furakɛ donc o kumaw bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ n m'a fɔ k'u m'a dun dɛ mais n'a jɔra min na k'i y'a dun i kɔni ye dunbali de dun parce que i y'i kale de
ko ne tɛ maa tɔɲɔlen kɛ wa wari min nana banabagatɔ kama ne tɛ o dun n ta tɛ k'u défend n ta tɛ fɛnɛ ka justice défend mais fɛ maliyɛnw k'a faamuya kuma min bɛ se ka bɔ nin na ani u bɛ se ka faamuyali min kɛ covid la dɔgɔtɔrɔw ta fan dɛ m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ minnu y'a wari dun yɔrɔ wɛrɛw la dɛ n ko dɔgɔtɔrɔw ta parce que dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw de don wa mɔgɔ caman bɛ na papin ne ti da mɔgɔ kɔ kan dɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaw don jamana kadiri ɲɛnɛmaw don u ye baara ɲumanw caman kɛ parce que n'an m'an kɔlɔsi dɔw de fa bɛ nin na a bɛ kuma dɔw la fɛnw nege bɔ mɔgɔ la mais nin bɛɛ kun ye mun ye maliyɛnw k'a faamuya ko ko mana bɔ nin na a bɛ ɲɛɲini de ni sen fɛ anw yɛrɛ bɛ k'an labɛn an bɛna sariya jumɛn ta pour que ni gɛlɛya bɛna don ko la adamaden de kan ka bila dɔgɔtɔrɔso camancɛ la mɔgɔninfin de ye dɔgɔtɔrɔ ni mɔgɔninfin tɛ foyi tɛ yen o c'est l'être qui est qui est au centre n'o tɛ foyi tɛ yen donc n bɛ fɛ k'o de fɔ ni maliyɛnw nana mun ye nin ko la minnu y'u somɔgɔ tɔgɔya la u kana ɲugu u somɔgɔw la fɔlɔ n'u fɛnɛ bilara mɔgɔ kana na fɔ ko non k'u bilara k'u y'u minɛ ko kɛlɛ tɛ ka kɛ rapport sur la base du rapport du vérificateur général a bɛ taa de confrontation de bɛ kɛ e ye nin di ka baara tɛ o vérificateur ye comptable de nin wari donna na nin kan ka kɛ na ale b'a ta k'a ta cogo la maintenant dans les coulisses fɛn minnu bɛ yen olu de bɛ se ka ɲɛdɔn parce que hali n'i ko ko nin donna bloc la par exemple hôpital Dermato ninnu ni fɛn fɛn kɛra mais ni agent ninnu ye kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn ɲɛ covid la bilahi don dɔ la a dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ fo hinɛ bɛ minɛ ne de b'a dɔn ne ni fɛn filɛ ne ye nin bɛɛ convoqué n ka commission na k'a bɛɛ lamɛn kelen kelen baara taabolo kan ninnu ye a dɔw tun tɛ si u ɲɛna yɛrɛ a dɔw u bɛ si u ɲɛna bilahi u tɛ sunɔgɔ ala ni jɔrɔ bolo waati dɔ yɛrɛ kɛra la wari yɛrɛ tun tɛ jamana bolo ils étaient obligés wari min bɛ d'u ma ni covid fɔn tɛ k'o don baaraw la n tɛ k'u dɛmɛ dɛ mais n bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamuya ni kiri kɛra fɛn ye k'u nɔ tɛ u k'a dɔn ko wayi ko possibilité bɛ min b'a jira k'u nɔ tɛ parce que fura ta cogo ani fura kɛ cogo a n'a circonstance u bɛ fɛn dɔw ɲɛfɔ mais e tɛ k'o dɔn en tant que comptable e mana na e bɛna directive dɔ de ye nin dira nin man ka gagné bɛ yen maintenant c'est à l'agent de vérifier nin kɛra cogo di nin donna cogo di donc c'est important an ka nin kuma ninnu kɛ et en tant que président de la commission santé fɛn dɔw bɛ yen an k'a ɲɛfɔ pour que jamanadenw ka bɔ fili la mun bɛ mun dɔn o ko fɔ i tɛ mun dɔn i kana na i ɲinɛ wa nin fɔbaga ti tɛmɛ mɔgɔ kan ni ne tɛ dɛ n b'a dossier dɔn n y'a rapportw ye wa gɛlɛya min bɛ dɔgɔtɔrɔko la an b'a dɔn voilà donc ni kun ye parce que anw minnu ye wasadenw ye ni ko min nana papier an ka kuma ka maliyɛnw bɔ fili la a ka wusa an ka mɔgɔw to yen ka kuma dɔw fɔ kuma minnu ni a cɛ man ɲi kuma min n'a bɛ mɔgɔ ɲugu i yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'a yɛrɛ faga jamana ye ni kuma yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ fili de kɛra mais tɔgɔcɛn min bɛ kɛ a bɛ kɛ maloya ye ala yɛrɛ somɔgɔw ma donc n y'a dabɔ a kama comme a ye question posé an ka nin jaabi éclairci bɛɛ ka i yɛrɛ y'a kɔnɔ mɔgɔw ka covid ko kuma minɛ ni hakili ye dɔgɔtɔrɔw ta fan dɛ mais sinsin a kan dɔgɔtɔrɔw ta fan voilà ayiwa an bɛ tɛmɛ ni min ye ɲininkaliw ye min ye médaille ko ye an ɲɛ b'a la nin waati in na médaille kɔni bɛ ka di mɔgɔw ma fan caman fɛ min ye cakɛda ye jamana ka cakɛda so caman bɛ yen o maa caman bɛ yen minnu bɛ ka médaille in sɔrɔ dɔw kɛlen bɛ ka ɲininkaliw k'a la réseau sanfɛ ko médaille yala a b'i sɔrɔ cogo jumɛn ko mun de b'a to médaille yɛrɛ a bɛ di maa ma sabula olu ɲɛ b'a la bɛɛ kɛlen bɛ k'a sɔrɔ ko yala sabula fɛn ba de tɛ wa ou bien fɛn ɲɛnama de tɛ wa ou bien nafa t'a la de ou bien a k'i ka ɲɛfɔli k'a ɲɛ médaille ko in na. bon Papin n'i ko ko bɛɛ b'a sɔrɔ ne kɔni b'a dɔn aw mɔgɔ duuru fila t'aw si bolo ayi donc o kɔrɔ ko bɛɛ t'a sɔrɔ marabatigɛ tɛ dɛ marabatigɛ tɛ médaille ye médaille ye jamana ka wale ɲuman dɔn de ye ka taa lase i ma wa médaille cogoya ka ca fɛnɛ médaille kuma fɔlɔ Modibo Keyita de y'o ta le 31 mai 1963 waati la u kumana ordre kan il y a les ordres nationaux a bɛ f'o ma chevalier de l'ordre officier de l'ordre commandeur de l'ordre grand officier de l'ordre
Grand Croix de l'Ordre National, on dit présent, ani wali présent. Maintenant, au coffre, il y a l'ordre étoile d'argent, effigie abeille, effigie lion debout, effigie lion debout, venez on lui dit moi, la courdonna, ni service bara krengrené, doni, à nous ka chessiri, à nous ka majini, à nous bara kanui. Waka faut qu'on y fait mon bédi, ko war nous de bedaka kadima au fenêtre. Wateri. War faut être là, ne kon min dila ne ma war kon ma dawka. Mais d'ailleurs, ça non t'es. Mais médaille ka juguni sanu ni mo ka bara nyuma don aye an ɲɔgɔn ko ɲuman tɛ o ka bɔ yen Musa Traoré ale fɛnɛ nana en 1973 sɛnɛkɛ ko Musa de ye sɛnɛkɛ ko don ba la kosɛbɛ Mali la hali ɲɛ bɛ CNDT min na ça a été créé en 1974 si j'ai bonne mémoire kuma caman bɛ fɔ Musa ma k'a y'a dun ta a b'a bɔ ta mais Musa ka temps sɛnɛkɛ ko donna ba la de hali baara dɛsɛlen bɛɛ ye ale ta ye maintenant o wagati la Musa de nana ni ordre de mérite agricole 1973. Il y a famille. Maintenant, au Moussa Kelen, allez les finir dans l'année Sarasuka médaille en 1974 au Sarasou est là. Je crois qu'il y a que Sarasuka médaille. Il y a la croix de la valeur militaire, il y a la médaille du mérite militaire, médaille de blessé Fénébé, médaille de sauvetage B, médaille commémorative B. Mais en même temps, ordre de mérite de la santé, Moussa n'a pas fait. Non, ça fait en 97, au Kera Alpha Tana, ordre du mérite de la santé. Donc il y a même le mérite de la culture au Fénébé, si ça doit faire dans le cadre de la douane. Donc, ni fait mon frère avait dit, moi quand je bara, à niveau d'obé à la, il va se là. Maintenant, mais c'est comme on est fini là. On met des locaux forts. Médaille, bec en a 10 bureaux de rencontre. Il t'a sur d'autres sauts d'or ou bien école sauts d'or là. Maîtrise d'obé avec bara exemple baké. Ou quand tu as ta médaille dit Oluma. Quand tu as ta médaille dit Oluma. Voilà. Voilà. Maintenant, fanga tu as ta doumamo de encourager. Kalaji mami mika barake kemanai. Askilente nae. Ka fois ka directeur nimbika ni barala ay médaille dama ni mami te fonctionnaire est-ce que ka médaille be di be ma c'est lente mo si ka fonctionnaire ala médaille dira mayi watara ma fonctionnaire do médaille dira artiste kama ma no be fonctionnaire médaille ko si lente fonctionnaire asleme jamana kanu ani bara nyedon la mais comme a kama meke fonction publique kono parce que bara kama organiser les fene bo olu kono nana ni ko sa comme médaille militaire est-ce que vous avez démarré sur les Sarasou oh médaille agricole vous avez démarré sur les Sénégal médaille artistique vous avez démarré sur les Arlawa médaille de la santé vous avez démarré sur les santé barala ni kadro ko soro ba soro aliti santé mo soantile yi kena bara doke médaille de sauvetage muna ina fo mi do sauver kamo baji kono olu be se ka di mo mo o do la ba to re be recruter jusqu'à ce que au bara ñokono par exemple Mali pour y de fonction publique là ala ni bara ñu manqué kama ou voix ça va défaut voix follow c'est la voix électorale voix flanante c'est la voix des concours d'entrée à la fonction publique voix savante c'est la voix des mérites c'est les trois voies pour accéder à la fonction publique au Mali donc c'est pour dire que mérite phénomène flé a kanake mo kono ko fen chaman be mais wati do kera la médaille kera marabatique politique mo bulu ba di ou ka cabinet ma ba di n'importe comment kera katene maintenant ni wati na ni médaille sur le mono ma che ba mériter le a transition médaille te ka di te ko karta ka to e karta ina na do ko ko bi fonction ko mo tra bu sore ko do médaille di mo ko ko yala médaille bi di tonwi ikamela ikabara fanna ne m'a fini na mon médaille baisse sur l'inter ou là ne ka médaille lion déboufflé moi je suis fonctionnaire il y a 20 ans mais ne ka médaille maliki jaw de adne mo ka so ya ke me chesiri mi ke sente la o dira mo ko chamo ma ko nana ibe yoro mina o nyambo de be jetmine ke ko karta ya chesiri nga bara la
mais ni ere te ki chetiri barala e sambina ni barala mais ere te ka bara nyuma ere ke ameda be de ma chodi ke sambina ni ke ko pati mo ni shi akala mo do be bu shi ke barala me te bara nyuma ke o wa tum mo do be fene be bara nyuma ke mais o do fene me dai be teme ukan iganye mo do be barakela o to ka di ma were ma o fene ka o be ne parce que namo fene tien fo alabta am sinilara alabta nyininga do be ne ta so do be wori na kakan mais chef be do to di ko ga do o ma jamana dunga barala nyemo de ba fo kuni ni be kanika sagoke nyini la koloshi aka barala won tem go re kundo sente la chete ko me dai dinami ma ti ba fo kata mérité transition ko won mbe mo kun mo mete go dania. Donc c'est pour dire que médaille be di yoro rawla aramaden barawdo flike bo akoma a tobe keni fli mais ame munyini 600 médaille kana di cabinet utorona wa jingata duma metru kata la jemetru munumbe burchi kono na dola ibta soro dugu dobe metri kele ne be avec classe sabakala oli médaille kakam be double vocation no chetile woni médaille kakam ibta soro dugu dola dokotoro dobe aba chetili be ba ko kun dokotoro kay me barake dugu mo so ne do ay ta médaille doma ibta soro dugu dola dobe ala ni aka chetili bolo abe loko chideke mais ateno ma ka yurukula be ba do ay kan médaille doma kini faso jo c'est l'interfonction plus qui barala il peut être commerçant dobe avec ko chama mbake jamana donye abaka commerce ka nyema ay kesiri mun ka commerce kono pour ka niveau do soro mi dai ka nganda ma pati avec ka jamana bo feno la nakaka ame mi dai ko yamba la ke nyon fedi ka che kinoke ne ta fogo filita kono de filibi fili arama dinga baraw bara filibi akon mais akara ke fene ka be ka takaditi ko mrabati o fene tere o fene te ne bi se ka fo ni chevalier di doma ne bi se ka ngo o ta mérité ka temene ka maintenant alors que do fene ba fo ke eni lion debout ere manga tout dépend de l'appréciation du chef il be bara muna ani be engagement muna o de be a critère di mo ma donc kinyado finu ba do la mais anga boni be kono quoi parce que papin mali anga barake do wallahi bara de be ma nguna fa parce que malla on me kele ke privilège de no fait on rete kele ke fieu ke mana barake ko nyuma no fait anga bara nke ban inshallah wallahi anga barake anga boni kono mo ko kema be nyeba na o me kuma ban fani ban banen ba fo CNT la be ni avantage no fait billahi ne be nga jamana de fait wajina tan rien ne te ka ke foi kama ko mo do kana fendia ni ame chesile ni kuma munun ke dungodo ni jigidale me dore ka fenga wallahi don la bijo mais ame kam ama ke kunu mena pour que cinéma ngene ma mali din kura munun mena ka do ko do di barainke jamana en kono do yu chesili jamana yi mali en ka boy yere ko kele la sa ne be mun soro ni na o de anga fo ko jamana be mun soro ni na ayi nere be mun soro na janga bo kono sa anga ko jatimine ni koy mali be mun soro o yetinye mene be mun soro be jamana lagoshi be al jamana ka mobili be mami bolo ati wata do ala me ayere bolo mobili al ni mo yo garate abafo nyemu be jamana ka mobili ba bolo aba tripoti do yere be ta moteur yere fali on man na fa foshi do femi ko jamana ta on bolo wori kanga chien o de fili na fara ko jamana ta do ikan kam o de la sago ka keme yere bolo fenga ikan go la sago ka keme bolo fenga voyage la neta ke ni CNT mobili ye chama ke yere kam mba ke ni yere kam mobili me CNT mobili be mulo wa mala so ko ba fo menga mobili la sago chumi parce que jamana de tabo ikini akono ka cheo me do akono me chido kenai o mobili yere korole yere fene do alors mobili falengo kuma yere tra do yere tra fo CNT mobili sa alors que CNT mobili chimay papé anana soro do yi mobili moteur boala war mbega do moteur la nere ka mobili kele kesere war mi do ne ka mobili la nere mola ko jugu ne ma chunga ne ya gla ne ma do fu yana
maloya kojugu bila n'i ko k'i bɛ taa wari bɛɛ bɔ jamana ka caisse kɔnɔ e yɛrɛ bɛ maloya o la ne ye n ka mobili réparé siɲɛ 3 à hauteur de 350 000 500 000 600 000 ma sɔn ka taa déclarer diɲɛ kɔnɔ parce que ni n taara a wari bɛna bɔ jamana de kun mais kuma dɔ la a bɛ ne min bolo ne yɛrɛ ka wari don a la bani maintenant i b'a minɛ ka ɲa maintenant o mobili kɔrɔ minnu bɛ hali o falentɔ a bɛ kɛ n'a fɔ k'o bɛna falen anw de ye alors que n'i donna a kɔnɔ don min na n'i tɛ yen a bɛ to jamana de ta don mais n'a fɔra ko jamana yɛrɛ ka wasaden i bɛ jigin mobili dɔw yɛrɛ kɔnɔ f'i b'i jɔ sira la o b'a pousser o ye ɲuman ye mais o de ka di dɔw ye o bɛɛ ye ko ye faso kanu ye o kɔni tɛ faso kanu ye faso baara ye yɔrɔ dɔ bɛ n'i sera yen ni bonya de ka kan wa i kan ka image dɔ di faso fɛnɛ ma ni mɔgɔ min bɛ ne dɔn kɔrɔlen au départ ne tun tɛ bazɛn ninnu ni fɛn ninnu tɛ ne ka sira ye finiko yɛrɛ tɛ ne ka problème ye mais a sera niveau dɔ ma n'a ma y'a fɔ k'i bɛ jamana wasabulon na i bɛ jamanadenw lajɛ ye ko tɛ mais i ye tuguni kan ka fusaya dɔɔni pour que ka n'i ka jamana yɛrɛ image terni an bɛ taa conférence fɛn fɛn la Mali kɔfɛ ne bɛ n ka bamanan fini ni n ka fɛnw don pour que k'a jira n bɛ jamana min kɔnɔ a fɛnɛ bɛ ka fɛn dɔ kɛ donc nin bɛɛ kun ye mun ye jamana ko o de kan ka bila ko bɛɛ ɲɛfɛ bon Mali kura tɛ taa o de kɔ Mali kura mago bɛ o de la mɔgɔ kura tɛna nin koyi an b'an jogo de yɛlɛma voilà ayiwa honorable an b'i fo toujours i ka nin laseli ninnu na anw de fɔ maliyɛnw ye aw sɔrɔli ka to info 7/7 la Cap Mali Place ani Musabugu 24 Bato Kabala TV ale ni Mali Kura Web TV minnu bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni ta ka cari fiɲɛ fɛ an bɛ tɛmɛ ni min ye wariko ye honorable wariko a kuma fɔ n bɛ mɔgɔw fɛ ma caman ko wari yɛrɛ k'a pɛrɛnna ka ban an yɛrɛ ye wari min exemplaire caman ye réseau sanfɛ bɛɛ bɛ k'i fɛla fɔ a la yala an bɛ don min na i n'a fɔ bi wariko in a bɛ da jumɛn kan a ko a banna wa ou bien hali bi an bɛ mako bɛ da de bon n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna wariko kuma banna ka ban sa an y'o bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye Faransi ka armée gɛn an ye Faransi ka ambassadeur gɛn a ye MINUSMA gɛn an tɛ accord d'Alger la an bɔra CEDEAO la nin bɛɛ laɲini ye laɲini kelen de ye an b'an yɛrɛ ta cogo di wariko bunna kuma ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na a bɛɛ laɲini ye wariko in de ye a fɔra ko yɛrɛmahɔrɔnya sigilen bɛ yɛrɛya sigilen bɛ fɛn saba de kan souveraineté militaire sisan armée b'an bolo souveraineté linguistique et culturelle an y'an ka kanw don ba la ka ban an sariya sunba b'an bolo souveraineté monétaire et économique o t'an bolo o tɛ se ka sɔrɔ k'an to CEDEAO ka jɔnya la parce que CEDEAO bɛ jɔnya juru la Faransi bolo ka ban ale bɛ ka Faransi ka wari de dun wa wari de bɛ kɛ k'ale manipuler wa wari de b'a to fɛnɛ ale tɛ se ka ko bɔ a yɛrɛ la wa wari kama ale kan ka hali wari min kɛ ka CEDEAO yɛrɛ financer 100 sara la kɔfɛ mɔgɔw bɛ 60 de don ale la ne ko kun e y'i ɲin bɔ CEDEAO la a laban ye jumɛn wariko tɛ mais n bɔra CEDEAO ta la n bɔra MINUSMA la n ye accord d'Alger ko dabila a kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye n tɛ Faransi de ka jɔnya la bilen n'e ko k'i tɛ Faransi ka jɔnya la e bɛ se ka continuer ka jɔn wari dun wa donc bɛɛ k'a bila i kunkolo la ko domakɔnɔ dɔrɔn de ye wari ye wa wariko kuma in banna a bɛ laban o de kan o de la capitaine Ibrahima ɲininkalen Alain Foka y'a ɲininka ko kuma na ko nin y'aw bɔlen a ko segin kɔ tɛ yen bilen a kɛra k'a fɔ a ɲɛna ko bon ko wɛrɛw bɛna bali aw la aw sigilen tɛ ni minnu ye kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma sera cani ma o y'a bɔ kɛnɛ ka pa k'a bɛ laban wariko de ma aw kunna ko olu fila bɛ fɛn dɔ fɔ ko Asimi ka fɔ k'ale tɛ k'o fɔ ou bien mɔgɔ bɛ fɛ ko Asimi yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ de ko wari bɛ dilan n'i ye kuma min mɛn Ibrahima da o ye Asimi ka kuma ye n'i ye min mɛn Cani da o ye Asimi ka kuma ye n'i ye min mɛn Asimi yɛrɛ da o ye Cani ka kuma ye o ye Ibrahima ka kuma ye ninnu tɛ kuma ka ɲɔgɔn bila ninnu ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw tɛ kelen ye dɛ ka pan k'i jɔ ko ko Ibrahima de y'a fɔ dɛ k'an tɛ segin kɔ bilen k'o t'anw ta ye dɛ o kuma tɛ dɛ n'i ye kuma min mɛn Ibrahima da olu ka cɛmakan de ye ni Cani ye min f'i ɲɛna a bil'i kunna k'u jɛlen bɛ o de ma wa n'a ma laban o ma o kɔrɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kun t'a la donc bɛɛ k'i sigi ni wariko ye mais a bɛ bɔ sini de wa a bɛ bɔ sinikɛnɛ de wa o de y'a kɛ ko k'u bɔra CEDEAO la mais n'i bɔra CEDEAO la tɔ ye jumɛn mais jɔnni ye sanction ta o kama wariko la
BCEAO tɛ yan UEMOA o UEMOA ma lebu kɛ k'anw yɛrɛ ka wari bloqué anw ko k'an bɔra CEDEAO la parce que a y'an tɔɔrɔ anw bɛ to UEMOA de la k'an ni t'u bolo k'u sago k'an na donc bɛɛ ka bila i kunkolo la ko wariko in ye don ma kɔnɔ de don wa a bɛ laban wariko in na wa wariko in kuma bannen don kaban ninnu t'u kunfɛ wa wariko in anw peuple de y'a ɲini yanni ninnu ka fɔ CEDEAO bɔli Mali population de y'a ɲini o de y'a kɛ an bɛ politicien minnu mɛn tako la a bɔra CEDEAO la k'a sɔrɔ an ma taa politique mɔgɔw ɲininka papi n bɛ fɛ politique mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya cɛ i ye politique mɔgɔ ye o t'i k'i dama mɔgɔ ye a ye san 30 kɛ olu kun y'o de don mɔgɔw kunkolo la ko ni kuma min ma bɔ politicienw da k'o ti jamana jɔ kan ye fo ka tila ka n'a fɔ ko politique mɔgɔw de bɛ jamana jɔ ne ko politique mɔgɔya ye jɔn ye c'est une décision i b'a bila i kunna bi ko n kɛra politique mɔgɔ ye i kɛra ye n bɛ fɛ ka politique kɛ bi i bɛ k'a ye i ka fɛn min vocation fɛn wɛrɛ tɛ o maintenant bɛɛ bɛ se ka kɛ politicien ye et tout le monde d'ailleurs fait la politique maintenant ka na o ta ko ni ko min ma sara aw la k'o don jamanadenw kuma fo jamanadenw yɛrɛ b'a fɔ sarasiw ka bɔ yen politicien ka n'a gérer u taara jamana mara école dɔ de kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka minnu bɛ yen ne yɛrɛ ye parti président ye n'a y'a sɔrɔ k'an bɛ taa jamana mara kalan dɔ de kɛ n'a y'a sɔrɔ u b'a d'a ma ko kuranɛ de jiginna ou bien bible de jiginna ou bien kuma dɔ de bɛ yen ko wayi ko ni tɔgɔ ye politicien dɔrɔn k'i kan ka jamana mara c'est pas comme ça maintenant ka n'o don jamanadenw kuma ko saratokɛ kan ka marifa de ta o bɛ sa maintenant olu ka to yen n'olu sara dɔrɔn olu taara saya de kama mais olu de bɛ to yen a ja la politicien tɛ ko wɛrɛ ye koyi tout le monde est politicien il suffit seulement d'être déterminé min fɛ ka kɛ candidat ye o dɔrɔn de y'a différence ye c'est pour cela i bɛ parti la i tɛ parti la tu peux être candidat aux élections présidentielles donc dès lors que tu décides ko n kɛra candidat e ma kɛ politicien ye dès lors que saratukɛ y'a ka fini bila a ma kɛ politicien ye donc maintenant munna ka o politique ko kuma ta k'o don jamanadenw kuma ka bɛɛ traumatiser ni politique mɔgɔ tɛ jamana tɛ mara pendant que o jamana yɛrɛ dira aw ma san 30 an ye mun de ye parce que n ko ninnu c'est à dire a kuma tɛ se ka ɲɛfɔ u bɛ n'o don jamanadenw kunkolo ma an ɲɛna yan n'i y'a ye an donna politique la dɔwɛrɛ tɛ an y'a ye k'a fɔ ni maa ɲɛnɛmaw m'u ɲin don politique la a laban u bɛ na an bɛɛ feere yan politique tɛ maa lankolon ka baara ye koyi politique ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛnɛma baara tɛ mais n'i ye maa lankolon bila diɲɛ ko o ko la a b'o maa lankolonya kɛ donc anw b'an ka jamana de fɛ an bɛ tugu an ka jamana kɔ an ko an tɛ CEDEAO la bi an t'a la wa maa tɛ ɲininka jamanadenw de y'a fɔ mɔgɔ tɛ ɲininka politicien tɛ ɲininka mɔgɔ ka avis tɛ ɲininka kuma dɔ min na Musa ninnu bɛ CEDEAO créé u ye jɔn de wele k'u ɲininka kuma min na an bɛ don IEA la jɔn de welela k'u ɲininka jamana de bɛ don maintenant n'aw ko aw ka avis ɲininkali ma kɛ aw ye jɔn ye aw k'o ta ni mɔgɔ ye maintenant jeliw k'a fɔ jeliw kɛra fɔ k'olu hakili ɲininkali ka kɛ an bɛ sɔn o ma parce que olu y'an ka kalanmɛnɛw ye olu y'an ka yeelenw ye mais kuma min bɛ ka fɔ maliyɛn bɛɛ de bɛ k'a fɔ ce n'est pas la politique là ce n'est pas une carte c'est pas que ko ils sont spécifiques aw ka fisa ni jamanaden tɔw ye ni aw ma kuma min fɔ o tɛ mais ça veut dire quoi mais jamana ko sirilen t'o la jamana ko sirilen bɛ mɔgɔ yɛrɛ de la donc qu'il sort de cette compréhension fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna non n'a bɔra CEDEAO la n'an nana an bɛ tila ka aw don a la donc aw b'an don a la ni mun ye an bɛ sira minɛ donc pour dire que wariko in ye diyagoya de ye mɔgɔw k'u sigi dɔrɔn ko don ko dɔrɔn de don wa ni wariko in daminɛna a bɛ jamana in bɛɛ lafiya parce que n bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna dɔrɔn an bɔlen kɔ CEDEAO la c'est à dire a bɛ diɲɛ lafiya min da ni jamana kɔ ala de b'a dɔn la preuve Côte d'Ivoire Sénégal Benin ninnu entreprise français fɛn fɛn b'u ka jamana la a bɛɛ impôt bɛ sara faransi ye mais Mali Burkina Niger entreprise fɛn fɛn baara kɛ i b'a sara o jamanaw ye filanan AES créelen kɔfɛ an bɔlen kɔ CEDEAO la Union européenne tɛ taa anw kun kuma fɔ CEDEAO ɲɛna bilen a bɛ na an kun kuma sara anw yɛrɛ de la ni n'an kumana min na o don ni n'an ma kuma min na a banna donc CEDEAO bɛ cogo min anw yɛrɛ bɛ ten ça veut dire que CEDEAO y'a dama jɛkulu ye anw yɛrɛ y'an dama jɛkulu ye an ta y'an yɛrɛ wa anw ta ka fisa n'u ta yɛrɛ maintenant minnu b'a la ko élection ko ko tɛ k'u k'a to an kulukɔrɔla ka buda
Akilima bɛɛ bɛ kulu kuncɛmanama dɔ fɔ a ye ne y'a fɔ aw ni ne ka lase la n ko Mali tɛna élection organiser ka Burkina ni Niger to yen maintenant sisan élection o kuma n'an ye AES libéré n'a fanga sera terrorisme na ni jamanaw batigira élection bɛ kɛ wagati min na Burkina a bɛ kɛ Niger wagati kelen na a bɛ kɛ Mali o wagati kelen na wa ni président kelen ninnu an bɛ ninnu de suganti k'u kɛ président ye tuguni pendant 10 ans wa n'an yɛrɛ bɛnna k'a yɛrɛ an b'a fɔ n ko président tɛ 10 ans ye bilen a bɛ kɛ 10 ans renouvelable maintenant n'a bɔr'o la n'a ye sirasiw ja ni Asimi bɔra yen Sadio Kana ni Sadio bɔra yen Ablaye Kana ni Ablaye bɔra yen Maliki Kana u k'a kɛ cogo min ka d'u ye an mago b'an ka jamana la an mago tɛ mɔgɔ ko la anw bɛ président ɲini de la anw ma parti politique créer fo yɛrɛ b'a ko fanga ɲini tɔn k'a fɔ ko parti politique ye fanga ɲini tɔn o ye fili de ye parti politique ye fɛɛrɛ tɔn de ye fɛɛrɛ min bɛ jamana jɔ mais ka fanga dɔ da ko fanga ɲini tɔn o kumana e ye Ala ye an ko Ala de bɛ fanga di maintenant il faudrait qu'on rectifie même toutes ces choses là donc wari bɛ dilan mais min fɔ maliyɛnw ɲɛna k'u hakili sigi u kana to politiciens ka taa don u kunna bilen ko k'u ye jinɛmoriya kɛ tuguni bɛɛ yera yan bɛɛ bɛ fiɲɛ min na bɛɛ yer'o la yan cɛ e ma se ka mun kɛ san 30 i tɛna o kɛ yan dɛ n yɛrɛ kɔrɔkɛ Yaya Samake tuma min na an bɛ PACP sigi sen kan an ko de il faut retourner la page de 20 ans maintenant sisan a yɛrɛ ka na an ka nin page tɔ tourner sa parce que page in bɛ ka ban ten on avait commencé à tourner quand on était ensemble au PACP la cohérence de ka ɲi diɲɛ fɛn bɛɛ la o wagati la an ye garantie kɛ k'a fɔ ni mɔgɔ kɔrɔ ninnu tɛ se ka Mali lataa ɲɛ an bɛnn'o kan PACP la ale ne de PACP je suis le secrétaire général fondateur du parti PACP ne de y'a texte sɛbɛn ne de y'a texte sɛbɛn avec Samasekou on était un homme de 3 ka texte bɛɛ sɛbɛn ka ban dans l'idée que mɔgɔ kɔrɔ ninnu u tɛ se ka jamana mara donc on va leur page est déjà tournée non a ma ɲinɛ non ayi a ma ɲinɛ n kɔrɔkɛ don a ma ɲinɛ an bɛna tɔ ouais bon i b'a dɔn ayi bon i b'a dɔn n kɔrɔkɛ n'a ko k'a bɛ miliyɔn di maliyɛn ma cɛ hali n'a bɛ se ka kɛ 2 millions ye parce que an kana fɛn fɛn bɛ Mali ka hɛrɛ an k'o dɛmɛ ba ye n'a ko k'a bɛ se ka 1 million di hali n'a yɛrɛ bɛ se ka kɛ 2 millions par maliyɛn ninnu bɛɛ ka ɲi maintenant fɛn min bɛ yen sisan pour que an k'o di maliyɛnw ma f'an k'an fara ɲɔgɔn kan de ka taa sira kura dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ sinon kungo minɛ ko Asimi ka a ye nin baara mun kɛ a ka kan mɔgɔ wɛrɛ de ka fanga ta k'u sauver a ye anw to la fanga tɛ kalifa muso tɛ kalifa ayi na fanga cɛ ko bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo tɛ ma maa tɔn kɔrɔ koyi n ka cɛ o kegunyani ninnu olu tɛ marché sinon c'est un bon grand frère dɛ donc n b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tournons la page de 30 ans de mauvaise gouvernance maintenant et faisons en sorte que an ka Asimi dɛmɛ a ka kɛ Mali président kura ye an tun y'o dalakan min fɔ an ka n'o kɛ an yɛrɛ ye quoi mun ma anw politiciens fili anw b'a fɔ n ko a ka kɛ anw de ye non papa ne bɛ kuma o kuma fɔ n bɛ segin o kan ni Ala ye a yira ne la sisan ko Fɔnba n bɛna e de kɛ Mali président ye ne b'a fɔ a falen i k'a di Asimi ma ne b'a dɛmɛ an ka Mali jɔ ne b'a dɛmɛ an ka Mali jɔ politicien bɛɛ tɛ taa yen fɔ dɛ ayi mais ne ka politique tɛ ne bɛ n ka jamana de fɛ o moi j'aime mon pays jamana bɛ jɔ sira min fɛ ne b'o de la mais karisa bɔ yen ne k'an jɔ ne t'o la dɔw sigi bɛ ko Asimi ka fanga bila ko olu bɛ yan préparé de bi dugu kɔnɔ k'e bɛ k'u ka photo kɛ fan bɛɛ lajɛlen ayi olu si tɛ kojugu ye o u b'a dɔn k'u tɛna o mais ne fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an ka an wasa don députéya la an ka wasa don députéya la an ka président in to Asimi bolo an ye sira kura min ta k'a jɔ an k'an wasa don députéya ɲinini na kuma min bɛ Asimi bolo an k'o baara tɔ sinsin don n'a nata sinon élection ko kuma yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ ni Asimi ye nin kɛ tuma min na n'a nana présenter a bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ tuguni pendant 10 ans hali n'a ye élection kɛ 2025 ale Asimi kelen de bɛ ta a bɛ san 10 kɛ n'a bɔra yen
Sadio Makoro o bina bara toke na u jaba fo ko Maliki Jaw kake abe ben cogo mirina inga twin dron bana an denw ka sini ɲɛsigi ka dafa Mali na an ka se ka jamana bɔ ni dingɛ kɔnɔ an bɛ Maliko dɔrɔn de la maintenant ne ka Maliko tɛ ko fɔ Fɔnba de ka nin place ka di Fɔnba ma non cɛ papier hali n'u ma foyi di anw ma n'u ye anw to yɔrɔ an ye baara joli kɛ yanni an ka don CNT kɔnɔ a tɛna kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Fɔnba ta daminɛna bi Ɲamakɔrɔ ka sugunda fa tewu ko sarasiw ka hakɛ ka d'u ma an y'o kɛ an ye maa ba joli ɲɛ opéré ka sɔrɔ CNT tɛ a man ca maa ba mugan misiri ma jɔ Welesebugu dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ CNT tɛ pendant combien d'années an bɛ k'an ka parti financer an ye jɔnni ɲininka an de ma ko ka financement dabila mais ne bɛ ka kuma o la e b'a kɔnɔ k'anw ta in sigilen bɛ nin na nka an ye kuma kelen min fɔ n ka fanga binna ye c'est à dire ni fanga in Papin ne ye ko ɲini Maliko la o y'a bɛɛ kɛ ne bɛna mun wɛrɛ de ɲini parce que wari in bɛna ban sisan a fɔlɔ an ko ka constitution kura la o nana an ko an tɛ accord d'Alger la o taara an ko an tɛ accord de défense la o taara an ko an tɛ MINUSMA na o taara an ko ka bɔ CEDEAO la an bɔr'o la wari bɛna dilan mais e bɛ mun nɔfɛ e bɛ k'a fɔ dɔ bɛ k'a kɛ kama mun na diyagoya ko f'a ka kɛ e ye mais tiɲɛ n'a bɛ kɛ kama an b'olu dɛmɛ a kuma fɔcogo ɲuman na a n'a baara kɛcogo ɲuman na ani miirina min bɛ yen k'o don ba la mais ko fɔ ne yɛrɛ non ne ta tɛ ne yɛrɛ ni Ala ye mun d'an ma o don mais tiɲɛ jamana ka jɔ dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ k'a jɔ an k'u dɛmɛ u ka taa u taayɔrɔ la wa baara la fili tɛ bannen mais tiɲɛ e bɛ ka fanga dɛmɛ ni fanga ye fili dɔ kɛ i b'a ɲɛfɔ de k'an ka nin kɛ nin b'a dilan mais i tɛ se ka bɔ ka fanga la gosi k'i to yiri sanfɛ k'o ju tigɛ e b'o kɛ cogo di ɔ dɔw fana bɛ fɛ an k'o de kɛ o de y'a to n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna i CNT o i gouvernement o i présidence o nin bɛɛ ye yiri juba kelen mɔgɔw de ye an bɛ baara de kɛ jamana bɛ jɔ cogo min an tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ baara kɛ an bɛ kungow latigɛ cogo min na voilà ayiwa Musa ɲininkali tun b'e bolo ka ɲɛsin honorable Fɔnba ma an bɛ kuma d'i ma ok honorable an bɛ taga Faransi an ye k'a fɔ Faransi ambassade tun ye recrutement dɔ lancé min ye ka taa an ka journalistes former o tɛmɛnen kɔ an ye an balimamuso fana ka lase dɔ mɛn u ka page sanfɛ n'o ye Jɛnɛba Keyita ye a bɔra ka jira k'a bɛ ka bɛn ani keleya de ɲini Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ yalama i ye lase in lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka propos ninnu an b'a daminɛ Faransi ka candidature appel à candidature pour que ka journalistes former o y'a fɔ cogo sinon pour que ka taa nafigiw former u kana jamana ci Musa yanni mars 91 cɛ an ye nin événement bɛɛ suit a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Fɔnba ye politique daminɛ bi anw ye dernière génération de INGM na en 89 c'était le dernier vote que j'ai fait en tant que membre de l'UNGM o y'a sɔrɔ wagatinin na carte vert jaune rouge o de ye carte d'électeur ye vert bɛ yen jaune bɛ yen rouge bɛ yen wa dɔw yɛrɛ n'aw kun donna tɛgɛ kɔrɔta de bɛ kɛ bɛɛ b'a dɔn min bɛ min fɛ mun tɛ mun fɛ bɛɛ ɲɛna n'i bɛ mun fɛ i bɛ t'i jɔ kɔrɔ compteur de tun bɛ kɛ o n'a fɔra ko jɛnɛ nafigiya tun t'o la n'a fɔra ko nin ye karisa ka mɔgɔ ye bɛɛ bɛ t'i jɔ n dɔgɔ b'o kalama anw ka vote tun bɛ kɛ Sanfili Sinimanso kɔrɔnin de la nin bɛɛ kɛra anw ɲɛna a bɛ kɔnɔ ko Bila Kɔnɔtɛ dole ye koyi an y'u la kɔlɔsi de a kɛra an ɲɛna donc maintenant en mars 91 u taara journalistes de former olu nana espionnage kɛ ka journaux créer ka jamanadenw hakili suɲɛ ka na kuma caman fɔ i hakili b'a la journaux caman créera ka bɛn n'o de e Faransi e na anw yɛrɛ bɛ kɛlɛ la mun b'e bila ko e bɛ na anw ka mɔgɔ dɔw former journalisme na o tuma na visa b'a ni ɲɔgɔn cɛ yan an ka mɔgɔ bɛ e kan an ka mɔgɔ kalan la maintenant an y'o de fɔ gouvernement ye anw mago tɛ journaliste formé la sisan an mago bɛ min na ingénieur en agriculture an mago b'o la technologie an mago b'o la fɛn wɛrɛ an mago b'o la mais an yɛrɛ mago tɛ ani Faransi ta la nin kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ minnu taara kalan kɛ Faransi k'u tɛ Mali fɛ dɛ o ye nkalon ye mɔgɔ camanba de taara kalan kɛ Faransi u bɛ Mali fɛ dɔw fana b'u yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ye kalan kɛ Faransi k'a ci tɛ Mali fɛ cɛ fo mɔgɔ baden taara kalan kɛ Faransi u bɛ Mali fɛ dɔw bɛ Faransi u bɛ Mali fɛ mais dɔw taara kalan kɛ Faransi ka na Mali ci de o fana bɛ yen
donc kuma dɔ la a bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko n'an ko i ye français kalan kɛ o kɔrɔ tɛ ko i taara kalan kɛ ka na Mali ci mais caman bɛ yen n'u taara kalan kɛ u b'u kunkolo bayɛlɛma de k'u kunkolo sɛmɛ yɛlɛma u ni docteurs bɛ na u ni fɛn bɛ na mais u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ ni France ko min dɔrɔn o dɔrɔn de bɛ yen donc o de la an ko an tɛ nin na wa nin ye nanfiya de ye an mago tɛ a ka taa an ka mɔgɔ former journaliste la o ye jamana firili daminɛtɔ wɛrɛ de maintenant i ye min fɔ muso ta la an balimamuso Jɛnɛba Keyita Jɛnɛba a ye kuma min fɔ an b'an balimamuso fo kosɛbɛ a ka kuma miirina in ka ɲi kojugu vraiment ala yɛrɛ ko musow olu b'a ɲini bɛn de ka tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'an balimamuso fo a ka nin hakili ɲuman na k'a fɔ an balimamuso ɲɛna ka hakili fɛnɛ lajigin ko kɛlɛ min bɛ anw ni Faransi cɛ bi kɛlɛ in a ye maliyɛn caman de sara kɛlɛ in maa ba yerika de sara et que an b'a ɲini Jɛnɛba fɛ fɛn min bɛ anw ni Faransi cɛ kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ mais ko dɔw de kɛra an bɛ fɛ Jɛnɛba yɛrɛ ka an dɛmɛ o la a kana kɛ dɔrɔn n y'a ka kuma mɛn a ko an ye balimaw ye balimaw yɛrɛ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko a bɛ se ka bɛn a la non an ni Faransi tɛ balima ye balimaya foyi tɛ an ni Faransi cɛ fɛn fɛn b'an ni Faransi cɛ an marabaga jugukɔrɔw de don c'est vrai ale ye Faransi ka lamɔden mais malien don donc elle est enfant adoptif de la France mais enfant d'origine malienne maintenant an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an b'a fɔ Jɛnɛba yɛrɛ ye a ka an dɛmɛ ni a bɛ fɛ Faransi ni Mali ka bɛn Musa kɛcogo 4 de b'a la n'a sera k'o kɛcogo 4 kɛ siga foyi t'a la Mali ni Faransi bɛ bɛn an b'ale yɛrɛ bila a k'o baaraw kɛ o fɔlɔ ye mun ye Faransi an y'a bolo minɛ jan na ale de bɛ ka terrorisme financer k'anw ka jamana ciya an ka maa o maa sara ale de tun bolo b'a jukɔrɔ an ye plainte don a kama Nations Unies la le 15 août 2022 Jɛnɛba k'a fɔ Faransi ɲɛna a ka pays adoptif ɲɛna jamana min y'a lamɔ a k'a f'u ɲɛna k'u ka sɔn k'an ka taa nin kiiri tigɛ Conseil de sécurité la walasa jotigi ka dɔn jalakitigi ka dɔn a k'o fɔ Faransi ɲɛna dalilu min bɛ anw bolo ni Faransi yɛrɛ bɛ Conseil de sécurité la n'a kɛlen bɛ k'i sen da o tiɲɛ dɔɔni kan k'a k'i sen bɔ tiɲɛ in kan an ka taa jotigi ka jo ka dɔn jalakitigi ka jalaki ka dɔn o y'a fɔlɔ ye filanan k'a k'a fɔ Faransi ɲɛna u ka bɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka yafa deli maliyɛnw fɛ ka yafa deli Mali autorités fɛ k'u bolo fila b'u kɔ u jo t'a la sabanan a k'i kale diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a t'i da don Mali ka kuma na bilen wa ni Mali autorités ye principe 3 min fɔ a b'o bonya a bonya cogo la naaninan fasoden jugu minnu b'o Faransi ye n'u ye dankari kɛ Mali la ni Mali ka kiiri b'u kɔ a kun minɛ ka na n'u ye jamana in kɔnɔ yan ni Faransi sɔnna nin 4 ma ko basi foyi t'a la kɛlɛ bɛ ban kɛlɛ banni sirilen bɛ nin ko 4 de la mais an bɛ min fɔ an balimamuso ɲɛna anw don anw tɛ o ne yɛrɛ fɔma bɛ na o sariya ta ni jamanakuntigi sɔnna ma an b'a voter k'a bila Mali parlement kɔnɔ ko diɲɛ fara lara kan hali san 100 ɲinan kɔ ni Faransi bɛ fɛ ani Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ Conseil de sécurité plainte min bɛ a k'a fɔ ko k'a dayɛlɛ a kiiri ka kɛ a tiɲɛ ka dɔn filanan u ka yafa ɲini maliyɛnw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ ni autorité ninnu tɛ k'u ta o tɔgɔ ma ka yafa deli u fɛ sabanan u k'a fɔ k'u t'u da don Mali ka kuma na naaninan mɔgɔ mɔgɔ b'u fɛ yen nɔ u kana n'a bɛɛ ye an bɛna nin kɛ sariya kisɛ de ye k'o kɛ préalable ye an ni Faransi bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma a bɛna ko o de ye donc an balimamuso ka miirina ɲɛna mais a k'a bila a kun na ko jeli tɛ suma nɛn kan ko sarasu dɔw de bɛ yen bi olu denw bɛ falatɔya la k'a sababu kɛ Faransi ye terroristes dɛmɛ k'u faw faga civil dɔw de ka dugu cira k'a sababu kɛ Faransi ka dɛmɛ ye maintenant n'ale t'a dɔn ko o saya bɛ anw kan n'ale t'a dɔn ko o falatɔw bɛ yen n'ale t'a dɔn ko sarasu dɔw bɛ yen bi u banalen don u tɛ ka foyi k'u ka diɲɛlatigɛ la
k'a sababuya kɛ nin kɛlɛ min ni Faransi y'a kɔkɔrɔma don k'ale k'o jateminɛ a kana kɛ i n'a fɔ ko cɛ ni muso dɔrɔn kɛlɛ la nin tɛ cɛ ni muso ka kɛlɛ dɛ n ko cɛ ni muso ka kɛlɛ dɔw bɛ yen n ko ye pour que ka dɔ fara a ka diya kɛlɛ kan an b'o ɲɛdɔn an b'o ɲɛdɔn kojugu i bɛ kɛlɛni dɔw kɛ o kɛlɛni bɛ tila ka diya fara a ka kɛlɛ kan muso ni cɛ ka kɛlɛ tɛ dɛ wa ɲi ni nɛ ka kɛlɛ kɛ nin ye nin ye ka jamana ka dɛmɛni kɛ ka jamana dɔ cili boloda o k'a bila o kunkolo la ko fo Faransi k'a bila a kunkolo la ko marali de tɛ ani anw cɛ a fa tiɲɛ tɛ Mali ye donc an bɛ nin fɔ an balimamuso ɲɛna parce que mɔgɔ t'i balimamuso la kasi pa ni cɛ dɔ tun ye nin kuma fɔ an bɛ se k'o jaabi cogo min na mais n'a bɔra an balimamuso de da balimamusoya ka gɛlɛn balimamuso nafa ka bon surtout muso ye fɛnba de ye ale de bɛ ko duguma ale b'a camancɛ la a b'a laban donc a fana ka effort dɔɔni kɛ a k'a fɔ a lamɔbagaw ɲɛ ko en tout cas a kɔni ka d'an ye a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan n'a sera k'o baara kɛ a banna mais ka kuma nin fɔ k'i sigi ten a ti ɲa dɛ mais n bɛ nin kuma kun cɛ min ye n b'aw hakilila jigin tuguni n y'a fɔ a ɲɛna n ko Faransi bɛna Mali kɛlɛ ni fɛn 3 de ye fɛn 4 fɛn fɔlɔ a b'o kɛ ni sportif ye fɛn filanan a b'o kɛ ni malien de la diaspora ye malien de la diaspora bɛ Mali yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ malien dɔw kan mais dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ Mali cili ka di olu ye i m'a daminɛtɔ ye dɔɔni dɔɔni i m'a ye caman b'i to Mali kɔfɛ de ka kuma ni ninnu fɔ u bɛ tila k'u profiter religieux ka sira fɛ u b'u profiter ONG ka sira fɛ ani parti politique ka sira a y'aw hakili to Faransi don cogo la an kan nin ye rappel dɔrɔn ye hakili jigi dɔrɔn parce que an ye nin bɛɛ étudier Faransi nɔfɛ ka ban ale bɛ jamana o jamana ci a t'o ci quoi n'o jamana den jugu de bɛ jamana ci kuma yɛrɛ tɛ ye kɛnɛ kan voilà donc an bɛ se k'o de fɔ an balimamuso ye ko a ka hakɛ to han kuma ni a fɔ cogo don tiɲɛ na an bɛ fɛ k'a ɲɛji cɛ mais cɛ cogo de bɛ ɲɛji in na an y'o condition fɔ a k'o lajɛ ka baara kɛ honorable dɔw fana ko k'olu ye jateminɛ minnu kɛ a ka vidéo in kɛtɔla la k'o ye a bɛ ka bɛn ɲini Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko mais Faransi dɔrɔn de ye drapeau b'a la Mali drapeau jɔlen t'a a fan si la ko olu y'o jateminɛ k'a kun kan k'o fana jateminɛ dɔɔni ne bɛ bɛn ɲini na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka a fila bɛ fɛn dɔ ka sɔrɔ yen nɔ. bon problème ye min ye aw ma min faamuya Faransi drapeau kun min b'a la o kɔrɔ de k'an ka sɔn Faransi ka jɔnya ma o de y'a kɛ ne tɛ fɛ a k'o interpréter kojugu parce que an balimamuso don sinon e ko k'an ka kɛlɛ ban Faransi de ta b'e la donc an bɛ kɛlɛ ban de ka sɔn Faransi ta ma n ko drapeau kɔrɔ de y'o ye donc ale yɛrɛ ye Faransi valoriser ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan mais a mana kɛ cogo cogo malien den de don bon a b'a lamɔbagaw ka ci fɛnɛ de la bon a kana jigin a la a kana o bɛɛ jate quoi parce que a yɛrɛ ko a ka kuma na ko ale sɔrɔla Mali la mais a ye baara caman kɛ Faransi bon c'est à dire an ka nin bɛɛ bila an balimamuso ka ko kɔnɔna la mais a ye condition minnu fɔ tan n'an balimamuso sera k'o kɛ tiɲɛ na hali ni Faransi drapeau b'a la o tɛ kojugu ye mais nin condition 4 a k'o kɛ n'a sera k'o kɛ k'o fɔ autorités ɲɛna Macron ka bɔ u ka taa conseil de sécurité la an ka taa kiiri in kɛ ka tiɲɛ dɔn o kɔfɛ u kana yafa deli maliyɛnw fɛ o kɔfɛ u k'a fɔ k'u t'u da don an ka kuma na maliyɛn minnu bɛ k'an nɛni fɛ ani minnu bɛ cɔntato la k'u cɛ ka na n'u ye avion na an k'u ka kiiriw kɛ yan minnu bɛ kuma na u bɛ yɛrɛ bɛ kuma na kɔfɛ ye ko an ka bɛn e ko an ka sigi ka kuma e bɛ kɔfɛ ne yɛrɛ dabali kɔni banna e bɛ ka fɔ k'an ka kuma mais e bɛ kɔfɛ n'a kɛ u ka na dɔrɔn mais o jaabi bɛ na semaine wɛrɛ quoi minnu bɛ kuma na hali n'an ka bɛn an ma fɛn wɛrɛ fɔ ka tigi ka fɔ kɛ k'i to so kɔfɛ e bɛ yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ jumɛn kuma kɔni an ka bɛn i b'o fɔ k'i to so kɔnɔ n tɛ ka ko wɛrɛ kɛ i b'o fɔ k'i to so kɔnɔ mais tiɲɛ e tɛ so kɔnɔ e ko k'an ka bɛn k'an ka sigi ka kuma o kumana an bɛ sigi ka kuma cogo di e yɛrɛ tɛ yan an dun bɛ sigi ka kuma yɛrɛ la yan nɔ donc minnu bɛ fɛ bɛn nɔfɛ ko dialogue da yɛrɛ la u ka na an ka n'a ɲɛfɔ an bɛɛ faso jamana na Mali in tɛ maa si ta ye an bɛɛ ta dɔn mais kuma bɛ fɔ du de kɔnɔ. On a fɔma toujours ɲininkaliw bɛ yen maaw bɛ ka ɲininkali tɛmɛ min ko an y'a mɛn ko jamana ye a yɛrɛ ka citerne san a ye dɔw ko yala ni jamana yɛrɛ bolo carburant feere la est ce que ko min ye opérateur économique ye ani minnu ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye ko yala nin ye olu sɛbɛtɔ ye baara la ko ni olu ka cakɛdaw jateminɛ k'i b'a sɔrɔ maa ba u de bɛ baara kɛ ko jamana yɛrɛ ka citerne san a ye ka carburant di a yɛrɛ ma qu'est ce qu'il faut o hakilina ka ɲi. bon i b'a dɔn nin jaabi ka nɔgɔn kojugu n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya kuma an bɛ kuma
Papa Mimoti Jamana Tabolo Femme. On a dit que le Mali est dans le développement internalisé. C'est-à-dire que Jamana ka Jamana ya de Bekana, ce qui 5 ans. Au de tableau là, démocratie nous na wati. Au lieu que système mita, il faut le système libéraliste. C'est-à-dire au lieu de faire de société ou là, mais Jamana ere, ate baraka ere, faut fonctionner ou kasara. Jamana ti da do fouille là. Bon de kama, nos opérateurs économiques, nos commerçants, nous la coupe Jamana ta otage là, drobata otage là. Wati dokera, ou le carburant d'Agelaya. Gouvernement est 570 milliards de dons pour que le carburant de Maliens. 570 milliards. Milliards qui met tout, et milliards bio-lonvla. A donné subvention ni, exonération ni, pour que le Jamana bon ni dengue comme. Plus de 570 milliards pour que l'opérateur économique soit connu à Malien. Donc, on a un carburant est contrôlé. Mais alors que le carburant maintenant, là dans la Dakar, à litre 400 francs, 450 maximum. 400 francs, 450 maximum. Maintenant, ni Abo Chola. Jamana nana 600. Jamana ko kale be carburant toki. O da ke abora o napula ka ke o mapri. Maintenant jamana doni carburant na. Au contraire avec opérateur renforcé. Fait avec ka carburant ta mo joli be mu be ka carburant ta erere. Mo fini la bi. Na bora mama lala. Ani station Shell. Ani Total. Carburant bébé qui a nous boulot. Maintenant, 600. Un bara min boulot da. Jamana be se ka carburant ta. Jamana be carburant sans. Pour que jamana sago ka ke carburant prix là. Mais au corate ko jamana be opérateur économique balo ka fere là. Même misali do dima. Jamana be se ka ni carburant 600. Ka takabo Sénégal kana nay. Mais ka di Mali opérateur économique ma. Litre kelen o litre kelen kemenita. Quand tu as fait bon, aïe litre kelen fere, kemeni binani. Litre kelen, ma bisa va sera. Moi mais litre bisa va sera, litre kelen na, ema war sera. Maintenant au contraire, jamana ere de beteka carburant tali nogoya uluma. Maintenant non fene kera jamana sago beke carburant prix là. Jamana kina jamana deun to olu bolo. Ka carburant ke choga min kadi. Jamana dun ko be carburant di. Avion carburant. Énergie carburant, c'est carburant, fin ben carburant. Maintenant, on a fait que jamana sago te carburant na jamana comme. Jamana c'est qu'on maîtrise, jamana modèle mais. Maintenant, jamana donc on t'a là, qu'on a opérateur économique voilà. Mais donc on a là des canaux que opérateur économique. Jamana va ka faire que tout na au dadonné lo. Ouais, jamana va ka faire que niveau maintenant on fait le donner. C'est pour cela à fera stockage et vente. Maintenant, ni opérateur économique ou batro, dans Kidal flé, mon chica station te Kidal. Bon, là, nous on a là, jamana petit kata carburant ni, ka état et ka mgodota, qui sont des fonctionnaires qui vont vendre le carburant à Gao. Maintenant, ni maman là ka mgodo fait na station da ele Gao. Et abedalema primina, abedi état ka mgoma primina abekele. Maintenant, c'est pour pouvoir contrôler le carburant au Mali, le stockage et la distribution. C'est au Jawadi. Les pharmacies populaires là, on a pour que sur décès là stabiliser. Ni un projet RD, un mini RD non fait. Maintenant, on a d'abord un opérateur cassé au contraire, un opérateur ou demain, un bout fin chamana. Maintenant, Allah est déjà. MC qui a un papin flé. MC qui a citerne ça. Et MC qui a citerne de sport là. Il a cité ni me baraka jamana wa wardima o c'est encore simple parce que awar be boy jamana de donc ce n'est pas dans l'intention de jouer le rôle des opérateurs économiques mais on a adopté une constitution où on veut que l'État soit fort qu'on ne puisse pas mettre l'État en danger par les opérateurs économiques maintenant où est néal nya fiena ima ali soma film nous fait olu bena créer un sorem créé. Mon nom m'a fait
anw bɛ ka sanu bɔyɔrɔ créer jamana ye k'o fana bɛ jouer opérateur économique kan il faut que l'État gagne mais minnu fana bɛ sanu bɔ ils vont gagner aussi Sorem filɛ nin ye fɛn caman bɛ di Sorem ma a b'a yɛlɛma ka tila ka partie dɔw di bourse la Sotelma Malitel filɛ ne m'a fɛ yen na n ko État ka 51% ta le reste 49% au lieu mun bɛ k'a di Malien de la diaspora ni Mali min bɛ kɔnɔna la donc ils comprennent que à un certain moment on avait demandé à l'État d'abandonner ses prérogatives maintenant État min kan ka fonctionnaire o sara mun de tun bɛ kɛ Mali la Faransi de tun nana ni système ye État b'i ɲin bɔ service ba bɛɛ la o service baw olu yɛrɛ b'o ta k'o b'o privatiser mais papier a wari ci tun tɛ mara Mali la yan u b'a feere dɔrɔn wari bɛ taa kɔfɛ o de b'a to sɛgɛn b'a minɛ mais si c'est l'État l'argent va circuler donc il faudrait que les gens comprennent que nous ne sommes plus dans le système libéral nous sommes dans un système de développement internalisé mais avec l'accent sur les opérateurs économiques nationaux o de kama an ye contenu local mun ta i tɛ baara kɛ sanu na contenu local la ni Mali entreprise tɛ cɛ an tɛna na Mali bila kɔfɛ maa si ɲɛ bilen anw tɛ Malien kɛ fantan ye tuguni dɔ kana n'i ka entreprise ye ka e ka wari sɔrɔ anw kan yan caman b'a fɔ ko non station Total ani Shell ninnu u yɔrɔ bɛ minɛ Faransi ka fɛnw don mais munna sisan ni État yɛrɛ ko k'a bɛ don a la yanni an ka taa baga Faransi ta ma ni État yɛrɛ b'a la dun et puis tu sais combien l'État met dans les carburants cela ne veut pas dire qu'an bɛna mɔgɔw ka contrat casser non l'État va faire toujours jamanadenw de ka se ka fɛn sɔrɔ o wari min bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ jamanadenw de ta don mais ni mɔgɔ wɛrɛ y'a sɔrɔ n'a bɛ taa bila banque wɛrɛ la dun heureusement que Mali la an ka jɔyɔrɔmaw bɛ k'u intéresser carburant ko la et ça c'est des choses que moi j'encourage et je dis à nos frères jɔyɔrɔmɛ u ka bɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma parce que jamana o jamana n'o a yɛrɛ jamana opérateur économique tɛ ka baara k'a jamana kɔnɔ i tɛ se diɲɛ fan si il faut mettre l'accent sur i ka jamana yɛrɛ denw tiɲɛ n bɛ min f'i ɲɛna ne ka jamanaden n'a kɔni bɔra ni wari ye diɲɛ fan o fan ka don Mali kɔnɔ yan ayi tɛgɛ tɛ d'a kan wa n'a bɛ ka don jamana la kaban ne bɛ n ka jamanaden de dɛmɛ ça c'est une obligation il faut que les opérateurs économiques maliens an k'u dɛmɛ u ka développer u ka se ka bɔ nɔgɔ la mais avec les Maliens et avec l'État c'est comme ça donc o map qu'on nana o de fɛ c'est dans l'objectif du développement internalisé du Mali a bɛ n'a fɔ an ye Sorem créé cogo min société Yatela kɛra an ta ye cogo min Somafili kɛra an ta ye cogo min an bɛ ka usine caman kɛ Mali ta ye cogo min o bɛɛ de bɛ nin politique économique kɔnɔ pour que ni kɛlɛ wulila dɔ kana n'a fɔ ko ale bɛ carburant sɔngɔ dayɛlɛ ka bɔ État ka fɛn kɔnɔ mais an ma OPAM fɛnɛ créé o la n ko on est en train de construire 10 magasins à l'OPAM ka tila ka 10 magasins réhabilités pour que l'OPAM aussi peut stabiliser le prix des céréales OPAM bɛ o de kama maintenant sisan an bɛ ka OPAM doter o fɛnɛ la jɔnni bɛ se ka ko o man ɲi maintenant sisan n'a ye min ja o bɛ se ka taa ɲɔ kilo kɛ 80 ye État tɛ se ka contrôler malo kilo 140 État bɛ to ten tɔ ko n bɛ jamana la maintenant à même moment on laisse certains opérateurs prendre en otage toute la République c'est pas normal. Donc on a décidé à ce que les Maliens ne soient plus pris en otage par la vente du carburant. O kɔrɔ tɛ k'an b'an kanga dɛ u ta bɛ d'u ma u b'u ta sɔrɔ u bɛ wari caman yɛrɛ sɔrɔ mais jamana fɛnɛ bɛ a ɲɛyɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ a la et là c'est même bon parce que n'i ko ko c'est carburant bɛ na d'État à État o yɛrɛ sɔngɔ ka nɔgɔn par exemple il suffit k'a fɔ Mali ma je vais vous offrir 200 ou 300 millions de litres de carburant k'a sɔrɔ ala ma wari bɔ maintenant u b'a fɔ jamana ɲɛna quand tu vends ces 200 à 300 millions de litres de carburant on te donne 90 jours i b'a wari segin donc déjà État ma n'o wari segin ale b'a di aw ma aw bɛ ka fɛn kɛ n'a ye ale b'a wari di k'a sɔrɔ a bɛ d'aw ma nɔgɔya la o yɛrɛ la e t'a ta port la bilen i b'a sɔrɔ État yɛrɛ bɛ na ni caman ye mais n'i ko k'i bɛ taa ta port la ni État ye o bɛ se ka jouer i kan donc que les gens comprennent ce n'est pas dans l'intention de décourager les opérateurs économiques non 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 au contraire c'est pour que les opérateurs économiques ka lafiya mais Malien den bɛɛ fɛnɛ ka lafiya Kidal an bɔra ye kɔta in na le litre de carburant c'était à 2000 francs an bɛ bɔ waati min na ko a tun bɛ 1500 na sisan a jiginna 1250 c'est parce que l'État est là-bas
Maintenant, il faudrait que l'État, il faut prévoir. Hein. Voilà. Donc, honorable Baro Sigi maintenant, kuma kuce kuma la i bɛ se ka mun fɔ an filɛbagaw n'a kanubagaw ye an bɛ bɛɛ kɔni fo kuma bɛ ka na jɛ ka daminɛ Cap Mali Plus Info 7 sur 7 ka taa se mun ye Musabugu 24 ani Kabala TV fo ka taa se Malikura Web TV anw de bɛ ka diya ninnu k'u cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na walasa honorable Baro sera a kuncɛyɔrɔ ma i bɛ se ka mun fɔ an filɛbagaw ni an kanubagaw ye. N bɛ min fɔ an filɛbagaw ye dɔrɔn u k'a faamuya k'a fɔ ko même énergie ko dɔw ka kuma ye ka énergie privatisée diɲɛ dugu o dugu b'a yɛrɛ kalama i t'i ka énergie privatisée. L'énergie c'est un besoin de souveraineté. U tun y'o erreur de kɛ en 1991-92 u ye EDM privatisé ka tila ka gestion privatisée. Maintenant après a ma ɲa ATT nana o ye dɔ k'a la. Que les gens comprennent que EDM tɛ privatisé a tɛ di société foyi ma. On avait vu des opérateurs économiques wuli ka jɔ fu la ni min bɛ baara kɛ ni tɛ baara kɛ a to yen a tɛ privatisé. Mais nous aurons besoin des opérateurs économiques maliens pour que an ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Et Papin, c'est-à-dire c'est même pitoyable que dans un pays k'a fɔ ka énergie fonctionnement kɛ carburant ye quoi. Tu vois n ko ninnu y'an faga de quoi ninnu ye jamana faga de. Tu ne peux pas être un pays sérieux et continuer à faire vivre l'énergie sur la base du carburant. C'est la base même des magouilles. N'an kun ye baara kɛ sisan b'a sɔrɔ an bɛ énergie nucléaire de la an bɛ se ka kɛ énergie non conventionnelle la n delila k'a fɔ an ɲɛna si on avait travaillé dans les 30 ans en 5 ans 6 ans on bɛ se ka schiste bitumé bɔ diɲɛ ma a tun bɛ se ka 2000 mégawatts de di Mali ma an ma baara de kɛ. Maintenant dɔw bɛ ka kuma c'est vrai énergie problème bɛ yen mais mɔgɔ joli mago jɔra courant na bi n'o ni o san ta tɛ kelen. La population malienne, quand Alpha Oumar Konaré était au pouvoir, c'était entre 9 et 10 millions. Aujourd'hui, on est à 23 millions de Maliens. La population de Bamako, ça ne valait même pas 1 million. Aujourd'hui, Bamako dépasse 3 millions, environ 4 millions de personnes à Bamako. Maintenant, les gens oublient cette évolution exponentielle et le besoin en exponentiel aussi de la quantité d'électricité. Mon thémato intégré. Tiamba fodro ah sur yorom na aya blay maintenant un méga kuma courant be fait ya nga sere effet kotana et l'utilisation frauduleuse aussi de l'énergie. Non mo fa na mo modalité énergie solution à critalité énergie solution. La solution c'est de voir qu'est-ce qu'on peut changer dans l'EDM, changer les méthodologies pour que on me se ka fournir tout maintenant angata au base là mais ka fo malien yana fournir digile mambela c'est vrai que malien ya mou mais qu'il continue à accepter mais antemenina quoi antemenina ni Allah Ta'ala sonama na ko wulila ni din ante sigin ko tuni et nous les présentons nos excuses à présent. C'est indépendant de la volonté des autorités mais ko de kachan ame ko tiama de kono ame ni bela Papin al bitun ame yorom na patrouille be ka ke Kidal avion te wuli ni carburant te boy kérosène te mobili minnu bɛ patrouille kɛ n ko carburant de bɛ k'a la sarasi minnu bɛ yen nɔ wari de bɛ don o la i bɛ mercenaire minnu bali wari de bɛ don o la i bɛ contrôle spatial minnu kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ni fɛn caman de mais o kɔrɔ tɛ k'anw bɛ ka kurantigɛbaliya kun da o kun an bɛ k'a ɲɛɲini de an bɛ bɔ a la cogo jumɛn définitivement Lagini bɔra kuranko la cogo min na an bɛ bɔ a la ten ni Masa Rahamani sɔnna ma Alpha Condé m'a fait que la Guinée n'est plus Bamako. Un jour, on va dire aussi que le Mali n'est pas d'autre pays. Donc, quand on a Alsa, il y a un courant comme il on veut au faux à la. Mais on a dit qu'il y a un courant comme il dit en bella. Papa n'est pas chez Dibila. Fintini be dit bella. Courant comme c'est pas un luxe. Ou à deux fenêtres. On est en train de chercher. Ni Allah Ta'ala son âme. Malien bɛ lafiya ni Alahu Ta'ala sɔnna m'a fɔ Ala ɲinɛ ma baara minnu bɛ sen na an ɲɛ bɛ fɛn minnu na n'olu ye sen sɔrɔ malien fɛnɛ bɛ lafiya kuranko la mais fɛn min don non kuran tigɛli a bɛ gɛlɛya bon kuran kɔni an bɛ kuran sɔrɔ faamaw ka laɲini tɛ foyi ka gɛlɛya se malien ma an tɛn'o kɛ o an tɛna kɛ i n'a fɔ jamana tɔw ta ka fɔ ko kuran bɛ yen sanga ni waati ka taa jurujugu ta ka don dugu la tila ka o fara kuran wari kan an tɛn'o kɛ
a kino kɛ mais baara dɔ bɛ n'an y'o kɛ avec l'énergie nucléaire hali mégawatt tɛ tɛmɛ hali 30 francs donc k'a ɲini maliyɛnw fɛ halisa courant ko in a bɛ ka bɛɛ fɛngɛ mais u k'a bila u kunkolo la ɲɛmaaba tɛ ka kuma bɛ fɔ kuma bɛɛ mais an minnu ye bɛ wasadenya la an b'a dɔn baara min bɛ ka kɛ an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni ala sɔnna ma u bɛna ɲinɛ nin kɔ a tɛmɛ kow bɛ sen na ni ala taala sɔnna ma an bɛ bɔ nin na mais o n'a ta o ta an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna halisa u k'a dɔn ko jamana de tun tɛ an bolo an bɛ ka jamana de ɲini ka d'an ma fɛn caman bɛ dugu ma an bɛ n'o baaraw kɛ ni masa aramani sɔnna ma an bɛ bɔ nin kɔnɔ ni masa aramani sɔnna ma an t'a fɔ ala taala ɲinɛ ma an b'a ɲini ala k'a fanga d'an ma ala k'a se di ɲɛmaaw ma an bɛ aw fo hali sisan an tora fɛngɛ de la courant tigɛra donc nin bɛɛ b'a yira ni jamana bɛ dɛngɛ kɔnɔ cɛ a ma nɔgɔn san 30 dɛngɛ a ma nɔgɔn mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni masa aramani sɔnna ma baaraw bɛ ɲɛ hakɛto bɛ na salala